Duso ma mana ro duso amayina awko mafala duso ambe foldi ni belajene ma no yina ni gowi ambo belajene fo ka belajene wali mondo ante yine wasolo duso ko amu belajene fo ku belajene da so ko uniko karamoya amalaje amina jatu flana mi na mina yira la mawla ni wakati na fevri sogolimbe mande tv la ni wakati kunana nyafo awye ka fo ambe soro anga canal sanfé donc canal kanfé anga numéro ko volensa ambe soro numéro mina ou de 236 Malvision kan o de 246 ni o tadron ibise kan ga janyima soro ka se ka laje kanye ka so e ma toro i ma nyani ma senge amalaje kramo koni ma jara ali fele me femine laji siribe ale ka sa ma fol ka se numéro police ko fe no nevem ko fele kene ba mi be no a fol kara samedi temeni an me akene konnana a shera mi soro la ambulo ayi ngoni ta ka da femi serpentere kana no o de siribe kay amalaje ame o jafne ira maula amba fo mako don so ko ni ko ni ko to ma ke to ro kwanza ni to de kama ko de na ja tra de na ni serpa fla de mona puno se ko duwe fla de mona do yo ko na man mana jenya o mandugo fula mana dogo ya mandugo ta tu fula mana de fula ro ta ban se mo bara adar ba bre malame du ga he bre malame serba enya dale mana ho ya ki kite ko e kala mo na tane serba Imana mangoro ngebe mangoro duna Imana ngoro ngebe ngoro duna Namone dimana ngebe na kaba sare bani bara mangoro ite se mala fasu kai se mala dunga onna papa ni daso sare bani ne ala ke di papa e kuma ko ya o de uye kuma ko di papa kuna kana nambulu nyine kama kuma ko Kasoma ya minanza kumago, kasoma ya tukata kumago. Sani kile Yesu mayaola, sani vile Yesu mayaola, sani vile Yesu mayaola. Sekente bana, luma zoro, magrita mante buro, siya mugotila. Seribanga kumago. Adar bang gun malame, gun malame. Ni gun gun bo tawya boniya, la baga gun bo kono la bolo tawya. Serba, mogaye ne mogolon dekile. Serba, mogaye ne mogolon dekile ne. Anamana. Mali Brazil, aye barega. Neone mambe asme barega la. Kuizadi aye wole kamulo. Anamana. Asme ngabonya kene mono bokone mante ngabonya malo pali serbaini esko. Kone malage sogoro kurone ikilempe. Amalage sogoro mane vaikile. Toma état de la mancia. Vai. Imana me état de la na no le bu. Wallahi. Sangare pari. Du da serba ne ula. Angana kono rotando ko serba ma ko. Ni ko de serba ma ka ma mu da ku ya. Lai Ipan kasihan karena tadi dapat itu. Jadi semua teksnya di perkalisnya di beraniam dan berkati terukur. Jangan diurokkan dari jadi butuh urokkan banyak lagi mereka tidak berkenal laulah. Sebuah teksnya, naik sangat. Mereka cari
Ore nyari. Nai. Sumu ni ngale kumakan sabadru namba jute sora lahara. La fruta de la lahara. Irte por la lahara. Sunde lahara. Seri de lahara. Biji de lahara. Ne afra de lahara. Itano to kena ni mai to nole mani to no tila ambito e parce que bera saka mona tano na to le ba kanda ka kolum ni am sibatando ni tro ida ko siba no mi fraga be ko kana ni ke ba ko la loro ka bate pali do nyate la ile mai ke ke amako nyano te ki punya ko tira ko te ki jene ko te ko te ima e horonde munum bani banka ifala me horonde munum bani banka ifala me munum bani banka koto ifatala o ifa jemu woila o ifa lambe woila laji mebi woile telena ne magala te nyaji la bola bolla me ube baloni ni ki atoro ala dabra murumi dabra murumati ala le naro ti adobla ala le bulu illa me nyini nyani sayate la mirite te mino ba maburu ba mu zogoron de to ni biri ce la poro ite ko yela fogar ba ko nyanga nangi kenanga kedo ko fi ha sayana la de ni abidi ta la rabi bendu be kala o abe Assane Diallo de trop daga yende wule Moustapha Diallo fonctionnaire de Moustapha Diallo sia to no ko do suma ko ma e jarari ni jarari o do ko be fariya ka ta ni ga fariya ira ta na ga ni ga fariya ira na yani ke laji indala laji ko mo flam so laji nati se kuma la de ma ne le ben sigi la kele na souffle vete pay asundere no ben sumpo mai musa ko te kote akoche ba goro ba sunne ga kala o sura kele na kala ima ko ti ko ko we ko de play micro na magata ko ya kala ngai oni wa tere do no ni sino afa pinda inkata mare mena so ya fa denye afa ma unda sele ko micro na magata ko ya kala ngai ko dossier de na baga aketo konuma ye kuma do fo kuma kono o ye tiɲɛ konuma tari bene la mɔgɔ bɛ n kɔ ne terikɛ donna bilankɔrɔ sɛgi o tɛ ni sogodogo ne mun bɔra i fɛ yen ji gɛlɛn de cura ka taara Gawo konuma i ye kalandenw ko min fɔ ne yɛrɛ de layi o fɔ ne mago tɛ kalanden na parce que dadu yɛrɛ de bɛ ne bolo sa kala ne bagalo kalabanci ne te kalabanci ye de kon ba inde farla dalulo maga temeo kon ba ye dalu soro woro chama ye mo chama dalu dima kon ba ne be dalulo dima kon ma be mega no wani ne o bole ko fa kon ba ibe duru fo terenu malo 50 bita dima ana na songo be wa wolonfila dima sansan ya famu angata jara barane kaya ino Mande TV filɛbaw farafina ani farajɛla n y'o de fɔ ye k'a fɔ sanga ani waati an bɛ cɛdumanw labɔ k'u yira aw la donc minnu bɛ kɛ an filɛ farafina ani farajɛla fɛn bɛ Canal K IB Malvision kan donc bi an bɛ Sebenikɔrɔ 9e yɛrɛ kɔfɛ an bɛ an ka belebele dɔ fɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Layi Sangare la donc mais a surnom sa o de ye Serpent ye donc an tun b'a ka sanyɛlɛma kɛnɛ kɔnɔna na donc an mana joona mɛ an nana partie fitinin dɔ ta donc an bɛna o seereya di maaw ma donc an bɛna ɲininka Serpent yɛrɛ ye jɔn ye mun y'a da la ko Serpent i da sɔrɔ i ni ko mun yɛrɛ la ko Serpent k'an to kalandenya la n karamɔgɔ kɔ mun bɛ sabiya de kɛ n karamɔgɔ kɔ Serpent nana o cogo la Serpent sɔrɔ o cogo fɛ ne karamɔgɔ ye Dɔkɛ Sama kɛ ne yɛrɛ wolofa Musa Sangare ne woloba Serpent Ayidara mɔgɔ kɔni tɛ yɛlɛma la a wolofa bɛ bolo la woloba bɛ bolo la ne yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Sebenikɔrɔ yan n ka so yan Serpent bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ye soma de ye aw bɛ donso de ne ye soma de ye mais ni an ko sisan k'i ka prévu dɔ yira anw na n'o ye i ka somaya kɔnɔna na i ye koba mun kɛ i bɛ se ka saba f'an ye la bon somaya kɔnɔ ne ye ko caman kɛ parce que ne ye barajugu caman kɛlɛ
kɛnɛbagaw bɛɛ bɛ yan mɔgɔ a tigi si ma sa mɔgɔbaw don an tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ n y'o pɛrɛgu caman kɛ n donna ko gɛlɛn caman na n bɛ se ka fɔ antenne sanfɛ i y'a faamu jamana sɔrɔla kɔni n ye pɛrɛgu caman kɛ. donc o b'a yira k'a fɔ i ka matière n'o i ka baara principale bolo bɛ min na ka caya o ye furakɛli